Ala b'a fɔ an ye yan, masa min kɔrɔtalen don, n'a b'a sabati ko ale Ala kelen pewu de ye danni kɛ, ko ale Ala kelen pewu de bɛ garijɛgɛli kɛ. Wa infiraduhu bi ilahiyati ayida, k'a yira an na ko ale Ala kelen pewu de fana kɛrɛnkɛrɛnya ni bato ye, bato bɛɛ kɛ ale kelen pewu de bato tiɲɛlama kɔni. Fa kama kanu ya'tarifuna bi annahum la yarzuquna min as-samai wal ard, komi Maka musiriku yɛrɛ tun bɛ a fɔ cogo min ko mɔgɔ tɛ olu garijɛgɛ ka bɔ sanfɛ, mɔgɔ tɛ olu garijɛgɛ ka bɔ duguma ni Ala tɛ. Ay mimma yanzilu min al-matari wa yanbutu min al-jar. Ala ye kibaruyali kɛ fana, maana dugumakolo dunkew tɛ garijɛgɛ si sɔrɔ ka bɔ sanfɛ ani duguma ni Ala de tɛ. Ala b'u garijɛgɛ sanji min na ani sɛnɛkɛfɛn min, danfɛnw tɛ se ka nin garijɛgɛ sɔrɔ ka bɔ masa mɔgɔ si fɛ, danfɛn si fɛ, illallah, fo Ala kelen pewu. Ayiwa, Maka kafiriw ni Maka musirikiw fana tun bɛ nin dɔn dɛ, ko garijɛgɛ garijɛgɛ bɛ jigin olu kan ka bɔ sanfɛ, min ye ɛwa sanji ye ani nɛɛma nɛɛma, garijɛgɛ garijɛgɛ n'olu b'a fɔ juru a sɔrɔ dugukolo kan, n'o ye sɛnɛkɛfɛnw ye, ko fɛnw tɛ se ka olu garijɛgɛ o la ni Ala kelen pewu tɛ. Donc Ala ko tuma min u ye nin dɔn, fakadhalika falya'lamu annahu la ilaha ghayruhu. Ewa, i k'a dɔn fana k'a fɔ batofɛn si tɛ yen min ka bato ye tiɲɛ ni Ala kelen pewu tɛ. N'olu yɛrɛ y'a dɔn ko Ala de ye olu da, Ala de bɛ olu garijɛgɛ, u k'a dɔn fana ko batofɛn si tɛ min ka bato ye tiɲɛ ni Ala kelen pewu tɛ. O de y'a to Ala ko wa inna aw iyyakum, o de tɛ qul a Mahamadu f'u ye man yarzuqukum mina samai wal ard, jɔn bɛ aw garijɛgɛ ka bɔ sanfɛ, jɔn b'aw garijɛgɛ ka bɔ duguma? Maana jɔn bɛ sanji jigi aw kan, jɔn bɛ dugumakolo falen aw ye, ka sɛnɛkɛfɛnw falen aw ye dugukolo kan? Qulillah. Mahamadu jaabi k'a fɔ Ala de don, parce que olu yɛrɛ b'o de dɔn, jaabi wɛrɛ tɛ olu bolo n'o tɛ. O f'u ye siɲɛ kelen, a f'u ye ko Ala de b'aw garijɛgɛ ka bɔ sanfɛ, Ala de b'aw garijɛgɛ ka bɔ duguma. Wa inna aw iyyakum, ewa anw muminun ani aw wala aw kafirun, la ala huda aw fi dalal mubin, an dɔ la kelen de bɛ kanda kan, an dɔ la kelen bɛ fili kɔnɔ. Jamakulu fila bɛɛ tɛ se ka kɛ tiɲɛ kan koyi. Imma aw bɛɛ bɛ nkalon kan, aw bɛɛ bɛ fili la, imma aw bɛɛ bɛ kanda kan, imma dɔ bɛ kanda kan, dɔ bɛ fili la. O cogo de don. O de y'a to Ala ko wa inna aw iyyakum la ala huda aw fi dalal mubin. Hada min babi lafi wa nasar. Arabukan na, Bunkasiri bɛ ko a ko nin bɛ komi ka fɛnw fara ɲɔgɔn kan, ka sagi k'o fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Ay wahidu min alfariqayni mubtilu wal akhiru muhiqqu. Anw jamakulu fila kɔni la, kelen de bɛ nkalon na, kelen bɛ tiɲɛ la. La sabila ila an takuna antum wa nahnu ala huda aw ala dalal. Sira a tɛ se ka kɛ k'a fɔ ko anw ni aw an bɛɛ bɛ kanda kan ou bien an bɛɛ fililen don, o tɛ. O bal wahidu minna musibu, i b'a sɔrɔ an jamakulu fila in kɔni na, kelen de bɛ sawaba kan. Wa nahnu ala huda aw ala dalal, ila an takuna antum wa nahnu ala huda aw ala dalal. Fo nin kelen de ka kɛ, anw ni aw, kelen de bɛ kanda la ka kelen de bɛ fili la. Wa nahnu qad aqamna al burhana ala tawhid. Bon, aw muminuw fana, an ye dalilaw jɔ tawhidi kan, ka dalilaw nati, ka dalilaw yira an bɛ tawhidi min na, an y'o dalilaw yira. Fa dalla ala butlani ma antum alayhi min ashirki billahi ta'ala. Donc o ye dalila yira ko o la aw musiriku, aw bɛ min kan, o de ye fulankafoya ye, o de ye fili ye, parce que anw ka dalilaw, an ye n bɛ tawhidi min na, an ye dalila jɛlenw yira aw la, dalila minnu b'aw a yira ko aw bɛ fɛn min kan, o ye fulankafoya de ye, ka dɔ wɛrɛ fara Ala kan. O de ta ko wa inna aw iyyakum la ala huda aw fi dalal mubin. Anw ani aw, dɔw de bɛ kanda kan, dɔw bɛ fili la. An bɛ kɔni tɛ se, an bɛ kɔni, a tɛ se ka kɛ ko an bɛɛ bɛ fili kan dɛ. A tɛ se ka kɛ ko an groupe fila bɛɛ bɛ kanda, groupe fila aw bɛ ɲɔgɔn na. A tɛ se ka sɔrɔ ko an bɛɛ bɛ fili la, a tɛ se ka sɔrɔ ko an bɛɛ bɛ kanda kan. Jamakulu fila in kɔni, kelen de bɛ kanda kan, kelen bɛ fili kɔnɔ. Ah, ni nin fɔra sa, Muhamadu n'a ka jama, muminu ani musiriku, jɔn bɛ kanda kan? Muhamadu n'a ka jama, parce que olu bɛ tawhidi min kan, delilaw jɔlen bɛ olu ka tawhidi la. Delila minnu b'a yira ko musiriku ye musiriku de, aw ye filanan ye fara Ala kan. Donc a ye aya ninnu na, aya na cogo wa inna aw iyyakum la ala huda. Kanda yɔrɔ, a ko la ala, parce que kanda b'a a tigi kɔrɔta de, tiɲɛ b'a tigi kɔrɔta de. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ tiɲɛ kan, tiɲɛ b'a tigi kɔrɔta de. Mais filibantiya, filibantiya tɛ mɔgɔ si kɔrɔta, e b'a kɔnɔ da, a bɛ jigi de. O de y'a a to a ko la ala huda. Min bɛ kanda kan, ko la ala huda, olu bɛ kanda kan, olu bɛ sanfɛ de, kanda sanfɛ de, kanda b'u kɔrɔta. Aw fi dalali mubin, u bɛ u bɛ fili kɔnɔ. Fili yɔrɔ, a ko fi jɛrɛfiya, i bɛ don fili kɔnɔ de, a bɛ tunu i la, e yɛrɛ t'i kuma cogo dɔn, i tɛ fan taa fan dɔn yɛrɛ la, i tɛ na fan dɔn yɛrɛ la, i tɛ kuma cogo dɔn tuguni. Ni hadamaden filila, ni hadamaden kɔni filila, i binna fili kɔnɔ, i tɛ kuma cogo dɔn yɛrɛ la, i tɛ taa fan dɔn yɛrɛ la, parce que e b'a kɔnɔ de dɛda, a datugura la de, i tɛ taa fan ni nafan yɛrɛ t'i la. Mais kanda tigi, o ye sanfɛ mɔgɔ de ye, o ye mɔgɔ kɔrɔtalen de. Kanda b'a ta de, a b'a kɔrɔta de, ka a kɔrɔta diɲɛ, k'a kɔrɔta lahara. Kanda b'a tigi kɔrɔta de diɲɛ, k'a tigi kɔrɔta lahara. Fili b'a tigi majigi de diɲɛ, k'a majigi lahara. O de y'a to a ko aw fi dalali mubin.